min ye cour d'appel ye ale ka sigili min bɛ n'a fɔ ma ko chambre criminelle min ye sécurité d'état directeur kɔrɔ colonel major Kasum Goita ale ni maa wɛrɛw olu jalakilen don u ka kiiri daminɛna kunungo cour d'appel Bamako yan an yɛrɛ kɛrɛfɛla la maa 4 ka fara Goita kan k'a fɔ maa 5 ka fara Goita ka fala ye adjudant chef Ablaye Balo, commissaire principal de police Moussafa Diakité, Sani Ahmed Saloum, Issa Nouba Weleko Jos, Issa Samake Nouba Weleko Jos, ka taa se docteur Kalilu Doumbouya ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ bɔgɔ jɛnnen ka kunungo cour d'appel soba in kɔnɔna na so min tɔgɔ dɔn Boubacar Sidibé la n'o ye Africa Blue directeur ye ale fa tɔgɔma ye magistrat ba kunna an ka jamana in kɔnɔ fala ye nɔminɛlikɛlaw ani nɔminɛli sɛbɛn o kalanna greffier fɛ kumaw yɛrɛ daminɛli la a y'a yira sa ka kuma kɔnɔ ko maa minnu filɛ nin ye n'u jɔlen don bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ k'u ka nɔminɛli a waleya bɛ tali kɛ mai kalo san 2021 na min ye instruction hukumu kɔnɔna na sa ko a nana ye k'a fɔ ninnu b'a fɛ ka jɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka jamana ɲɛmaaw k'olu bɔ u jɔyɔrɔ la o la sa min ye kiiribulon ye ale ye sɛbɛn minnu sɔrɔ n'olu nana d'ale ma sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka baara kɔfɛ o b'a yira sa k'a fɔ ko ninnu minnu jɔlen filɛ nin ye fangandarakilaw don fala ye maa min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Sumayila Bagayogo ale de y'u ko fɔ sécurité d'état maaw ye kiiribulon tigilamaw ka kuma don fala ye sɛbɛnni ani kalanw kɛlen kɔfɛ avocat n'o o ye maa nɔminɛlen ninnu ka avocat ye fala ye olu ye ɲinini 2 kɛ ɲinini belebeleba 2 u y'a yira ko jamana in kɔnɔ yan a fɔra ko maa minnu bɛ fangajaso kɛ fala ye yafa sɛbɛn ko bɔlen don u ye n'o ye amnesty ye ko k'o ta k'o ɲɛsin olu ka mɔgɔw ma ko sabula ko min ye fangadaraki ye k'olu b'a ɲininka k'a fɔ ko u fana ye o de kɛ o la kiiri sigilamaw u ye a yira sa k'a fɔ o ko in o tɛ se ka sen sɔrɔ sabula o taara hukumu kɔnɔna na o hukumu latigɛlen don k'o dan tigɛ k'o ɲɛfɔ min ye kiiribulon ye ale ma sɔn o ma jamana yɛrɛ ka hakɛ o kan ka sinsin ka kɔkɔrɔ don maa min fɛ n'o ye contentieux de l'État ye o fana ma sɔn a ma o la sa kiiri yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'o sɛbɛn in k'o tɛ se ka lawaleya nin ko in na kiiri ale ye lamɛnli kɛ min kɛ a y'o waleya in segi a y'o segi a minɛn kɔnɔ avocat u ye ɲinini wɛrɛ kɛ tuguni fala ye ko kiiri min yɛrɛ sigilen filɛ nin ye sɛbɛn minnu dara ninnu kan ka na di u ma k'u k'u kiiri n'an b'a fɔ ma procès verbal ko o yɛrɛ sɛbɛn kɛcogo ma ɲɛ ko sabula ko nɔminɛli kunfɔlɔw la ani ɲininkali kunfɔlɔw la k'olu ka maa minnu jɔlen filɛ nin ye fala ye k'u y'u diyagoya de k'u tɔɔrɔ yaasa u ka se ka jaabi di jaabi min ni kiiritigɛlaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw b'a fɛ ka o lamɛn parquet ni ale ye kiiri yɛrɛ donnuba ye ale ko ko o waleya in o laɲini ma kɛ avocat fɛ a kuma na dɛ ko waati kun kan ka kɛ tuma min na ko u y'o bɛɛ lajɛlen jɛ ko sisan k'u filɛ kɛnɛ min kan nin ye k'u ka kiiri dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sabula kun kan ka fɔ kabini nɔminɛli waati k'o sɛbɛnw danganamaya k'o fɔ kumaw olu ɲɔngirila miniti 30 ko ni ala sɔnna a ma kiiri a na tila ka daminɛ tuguni babu olu bɛna ta ka se ka baara kɛ n'ala sɔnna a ma sini an na an da don babu kunfɔlɔw la ka kɛ ni nin kiiri in ye kiiri min ni bi bi na maa caman talen don ka taga lajɛ fala ye ka sabuya kɛ maa minnu tɔgɔ b'a la maadenw tɛ an ka jamana kɔnɔ maa 6 in min ye sɔrɔdasi 3 ani duguden 3 olu de kɔni ka kiiri don nɔminɛli yɛrɛ kun yɛrɛ jɔnjɔnjɔn ye min ye o ma danganamaya fɔlɔ k'a yira k'a fɔ sɛbɛn kɔnɔna don ma kɛ o la o babu kɔni kan ka daminɛ ni ala sɔnna ma bi ani sini min ye kiiri in ye sa ale bɛ to sen na